الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مابو سمبا دمبيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحاج مابو سمبا دمبيا الياسلام دمنا كوينتلي أمبا عبد الله يندان إني واتي مبنغ مادو بكري كوكي إني واتي أبلاي إني نيانتوما إني سولغاوي أبلاي إني سولغاولي سولغاولي نعم أنو دون مصر ولي لولا الله أكبر لا أبلاي سولغاولي أنا كوروباني كونا الله أكبر ني سوفي كونا ولي نعم ناتي فنكو فنباكو أيوه إكو سوفي كونا وغوني نيو فيرا سوفي كونا جفرا ويتشي أبلاي نفهم مكا واتي لا n'a kɛra a waati kɔ walima k'a kɔn waati ɲɛ janfa bɛ yen i ko kɔnɔ wa ko kɔnɔ ni pan ka taa sanfɛ mɛ ko san tɛ kɔnɔ dugu ye dɛ o ye tiɲɛ ye professeur o ye tiɲɛ ye o ɲɛ i n'a fɔra ko kɔnɔ dugu tɛ san ye o kɔrɔ o tɛ laada ye a bɛ sanfɛ nka a dɔnnen don ni min ye o ye yirikanajigi ye o ye a ye o sigilen dugu ma diɲɛlatigɛ ko o ko n'i ye mɔgɔ dɔ ye ko dɔ la bi kana jigin a la i mana mɔgɔ ye ko dɔ la min tɛ laada y'a bolo ko dɔ y'a bila la sababu de don ko kɔnɔ wa ko kɔnɔ si tɛ den bolo o bɛɛ bɛ fan da o ye tiɲɛ o ye laada y'ala bolo ala ka laada tɛ wuli dɛ Ablaye an b'a kun jeni mun ye ko kɔnɔni ko sin t'a bolo mɛ a den bɛ balo o ye tiɲɛ kɔnɔ sin t'a bolo ko sin t'a bolo mɛ a den bɛ balo a den bɛ balo o tɛ jigiya ye wa Ablaye sinji kɔnɛ filɛ mɛ a den bɛ balo a den bɛ balo bamananw ko ten nin bɛ mun ko fɔ Ablaye ani mɔgɔya la ni mɔgɔ min ye fɛntigi ye n'a ye mɔgɔ min kan k'i sɔn n'a m'i sɔn Ablaye kan'i jigi latigɛ kan'o kuma donyɔrɔ n'o bɔyɔrɔ caya a fɔ limaniya yɛrɛ ma sin tɛ kɔnɔ fɛ nka den bɛ balo safintɔ o balo bɛ ala bolo ala de ye jigi fɔlɔ ani laban ye adamadenw an kɔni an taalen ɲɔgɔn dɛ nka n'a gɛlɛyara an ni ɲɔgɔn cɛ e k'i jigi sama ala la sa jigi tɛ tiɲɛ cɛkɔrɔba dɔ fɔ kɔnɔ ma ko kɔnɔni a si de b'a masaya o ye tiɲɛ a si de b'a masaya ala mɔgɔw ye cogo bi batigi sara nɔgɔya a kuma in bɛ nin de ko an ko mɔgɔw ye cogo de bi batigi sara nɔgɔya nka tubabuw bɛ nin kuma in fɔ u bɛ tila k'a kɔkari yɔrɔ dɔ la a ko labi nin fɛ pas le mɛ ko kɔnɔni kɔnɔ a si de b'a masaya ale de si b'a masaya fo i mana kɔnɔ ye cogo min na n'a ni bonya ka kan n'a ni bonya man kan i b'o dɔn bisimila ka mɔgɔ ne ka Abdulaye أمام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بينتني نكالو تلي سباي سمافلا ولا وانكلي بينتني فنا سنو كالو أم دموغا أنكلي لبي وانكلي سورلا أسرلا سوري أنا بنقول لك سلسلة أنت سمعت فوتنا ما فوزلي سوري كوتيا سوري كوتيا كويس سلسلة yaro koni somolo damne na somolo banto ni ko selise ima gen yelema di amen de la tablay fogata na duna ban islami dem senga fi sel det magena ngote seli somolo rema ngoto rema ko kuma fula tuguni ngote suna kare ko kuma fula tuguni dem senga seli dem senga wulu de takagele Allah akbar Ablaye na la isondena ay sonduna de wallahi ngala donu mangri asika to la ala ga beta amina ya rabbi an ba gafeta le soir de Bamako ba fo Bamako wula kuma bala akodi Ablaye marayoro mbe an jamana kono bi shini na jamana ani akono ko ma tiana ko yimi buluda ni o ye jamana yɛrɛ tlatlali ka yoro ke marayoro ye cɛbani mbe an bamanchu tola bi ako ministère de l'administration territoriale ay ni min keni ka yɛrɛ sagoy sɛbɛn bila ka tonu ma ko ma jenai ayiwo Ablaye an ka jagokɛlaw olu ka kulu dɔ bɛ k'a ko an ka bolofara min bɛ jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen bɛ lɛnpo ko an'a ɲɔgɔnnaw ma k'olu ko Mali ka gɛlɛya olu bɛ se ka fura sɔrɔ a la ni yɛlɛma dama dɔw ye jagokɛlaw ko ni yɛlɛma in n'a kan tɛmɛ anw de ka ɲɛkumu kan ko aw kɛ tigɛ a kan k'a fɔ an bɛ jamana an b'a sɔrɔ ko an b'a sigi a sentɛgɛ kɔnɔ wa ko jamana sɔrɔ ko yanni sunkalo banni cɛ nafolo min bɛ ɲini aw bolo n'o ye sale n'a ɲɔgɔnnaw ye k'an b'an sen da ka nafolo foyi tɛ don
jamana ka wande kono babaga do nga abe ko ni aw makuma ngoyi fili be chaya abla poursi aka kulu men be bi no kan la fasa kulu ay sarangana ni sebendo bla fama ka tabalika no e kle sababara blay otemena kle otemena amala jeguna mu ngedu la jemi mu ngesa ablay mi test no sere mi blonendo banana no e covid-19 ala kan kisi ama ma fenfene ala etama boloda iye ko asegeli bara beke we chama bo warla ka waduru ye min be ta pangulu fe wa kera wa kilenye mun be teme duguma safe okay ablay anga korisene law do famo ye ko do boloda ye ka akiko mu nyawuni onga wire ko min fora olu fene kala ni warabe min te famo ka boloda ye sama flani mo woni kile woni fla akuba asanya ani asene ni ngiri lo korikula ablay kuba la busire Allah akbar ukasabali no malien kumana malem tibali bile aba mani secrétaire général ninde yentem tola yakuba katile ako oluye sarangana ni sere min bla fama ka tabalika ako ama bla kan ka fore ko o wole to do angeski kuma kuna tule am bena kuma do la kama bolo no bla rola horoyadu ayo nyana bo an tato grebula o waliyali dorodi nofe note ka wole ko ansigi to kuma wore kuna ko to temena benka min temena ni nyonche kala rutime ahamna mudini propose ya fo min dakhna klin ablay mi jerisu yeli yuroso ani kuchala ka kala sababu yire anga lokol so jolu lu datuna do yere be mun ni nana yi ka fo lu be fe ka u kankorobo tasma do lokol masinawla Allahu akbar ablay anga kala tan ngulu dalen ni famo ya do ngulu da ka buluda ne do ko kan sema kote katma bora sanfe abora jamana wore kono sigile kamariko laje isa ka ujim akaye ko bolo dale mun no karata ni natugo ya anfe ka ujim ko be ko kele to so bela jelina aywa anaka dalu be mona be ni ka dalu tewa sikatola abla maria fo aywa lende bana ya mufu ene bana kubana ako mobili kemefla mobili kemefla ni mwani fla ojira jomo amin dira lakana tigla mauma ako azmi ko ita ali Mokhtar wan na furu min dona o na mobili nuna kuma fa fo de moi so fo aywa oni bi ala je ako ya jate ni ka fo fe minansa anga arbe ni dalam ne kala ye ka fo anga lakana tigla mawi ko anga anda de ninka ko o mantum kunye mo manka boni ire ko ni mangante ka ke kabla o jate ko nam se ka fo me ka fo insa anga adala afran fazame ay hak ni mina hagere ka ni ba ay bismillah na mina musa se ka mo ko ni o de awo abla secrétaire général ni be yentem to la yakuba katile aka barakalaw ka nyene ni premier ako ko diminen chamon be transition akaluta ani shiki wala lila Allah akbar ko ma do nana bora yuro ko ma do bora yuro ko do bimbi mun be ku utege no ko lu be ka million yirika de ta kalo Allah akbar ko chala ni te be fenyi mo kanga jenimi aywo ablay anga la dala mamun be no dugutigi ye ani kin ko na nyem ko nu ko mo se kin sin nunka ablay kala fenyi min jabana dinni ene fana de ba kuma tabarakallah ablay ni mai ni wa ale de terrorisme o lafasa kuma fo ko lafasa ma do malien do nga français papier bela jelemba bolo ale de fleni kana Dakar yeno u ka tribunal krengreni ka jelaki ka foko ina sanduru kaso ke ali date do atola
comme ça to busumi to be sumi ko kada kan c'est tout dit ka terrorisme la fasa kuma fo jamana kono mi sel jamana ni be ka ire ni kada kan ma site sika fo ki kisili no fo faso jugudo abla commissaire ne be 11e arrondissement to wala ma do be no odu kelembe échangeur du gorlain mi fleni mi sabu ba ko ke bingani ke yoroyi ne itemento do drone abla ube treta ni ka moto be ka mi la katemenu sem fly ma ko fore mon yeni ala ni commissaire mbe 11e arrondissement to la no be commissaire divisionnaire Mamadou Dabaté to la ni kana tikeke nunka mon no lu kumbe mawla joka morfa do disila musa bugu sira nyirela comme sisi rela échanger mi be sisena o re jugorla o masunya rela ablay mi markalay société civile min be markala ni markala fem bi ni mo se ka olu ke sinjire olu marayro ani fama fem bi dim se nakaw musula kaw ani ali dinet la mawni sikuni donko tikla maw olu konin ko mi segu ani nyono yi akuba strategie mawla wa uyo ke kabin kun ke mekalo tlefla akara mini wati wali ni tedore ka gouvernement ka shuka ke ake ukadugu ukake cercle ina fo nyonye mi kera amu jamana kono no concertation locale ani mi kera marawero bela jelen ko mi kera no akla jigna novembre kalo l'état ani kele novembre kalo l'état fla markala ani segu ablay ni esranga kasara mi kera ren 6 la zantigila segu sira erela anga forsati cheba ma fla olu torala nani olu jobina ni dio jatemine ni chini ni kera donda erela zantigila donda erela akara sababu ire sergent de police Moussa Keita ani shagandao olu torala do joguna nga ni adatemna na kafo ni kumbe mobili bulba falen kundo anga kanati la malwa debe anake kopino do chira ali du me bolimina na hawle buli ya kenye ablay ne fananga fekui la sentinelle kumana akodi muwatina ko sekeli munu ni ngosile meka makona fali munu kera je kalo l'état ani kenani l'état fla samba fla ni mwa ani ina freko fota si angere anga furuba chen bi onan gonaw procureur kasuge akodi moyi kan ngali ke adamne nyanga badi kumale ko nga ko eko alsa nyanga kanga to senawa ntodo ode kuma kulmaro re ablay Mali ministère des finances trésor public ko anga jamana abe nanfulo do no fe nanfulo min tunna kako chamache funa nyirenye même ti jo se vavari million keneduru ani mwa ani woro bongola ni a bora fasoka jine ba kono maskalo sama flanta ani sama flan wulunga abora botru mina amake sharia kono faso be ode no fe watina Nouvelle horizon kumana akodi conférence kankrene mi kera CNJ to la bugni Habib Dako kale Amadou Diallo ale honorable demsonu ngakulu nyamwa erela shirifu me nyoro transition ko ela akoko ale sigili me be flelila kale be abekumi fanga be ka walu chaman ke ministre lamete nyonta kale be ko ode jatemne abla ni anga jamana election kuyi to sebe election kuyi na referendum kuyi ani election alla beni anga jamana fanta ani nani ko na yoro rew gouvernement be na fro do nyina abara ga ngon fe ana de mbaw fe minti jo se favor milliard de duru ani million kana sabani million mo ani shegi ana kungam fena aywo ablay uni mamun be barake ni o partenaire technique et financier PTF uye ni dantreli minke ka fo mali mako be million
miliyari kɛmɛ ani miliyari 10 ani 7 de la nka faso yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye miliyari 66 ani miliyɔn 700 ni miliyɔn 66 ani 6 a n'a kunkanfɛ sigi kelen bɛ n'a ye k'a fɔ dɛmɛbaw olu kan ka min ɲini k'o di anw ma o ye miliyari 50 ani miliyɔn 300 ni miliyɔn 28 a n'a kunkanfɛ tuma min na nin dantigɛra dɛmɛba ninnu ye n'o ye PTF maaw ye u ko na ala sɔnn'a ma aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an ye kuma mɛn an tora an ka jɔnya juru la Mamadu Igor Jara ko a yeli IRD kɔnɔ n'a kuma kun ye kuma kun caman kɛra a ko la ko kuma banna Mamadu Igor Jara n'ale ye ministre kan fɛ yan ni sini bɛ sɔrɔko ma ni nafoloko ma ko a taara cun kankɛrɛnna IRD ka dukɛnimana la a n'u na taa ɲɔgɔn fɛ Sénégal bɛ énergie du Mali tɔgɔ la a ye conférence kɛ a ko maaw bɛ cucu la anw nɔfɛ k'a fɔ de k'u bɛ taa sigili kɛ anw ka dalala la énergie ko bi tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ de k'a bɛ jamanadenw wasa bi nin waati in na se t'a ye a musaka t'a bolo ko ale fɛnɛ bɛna baara bila kɛ ka ŋaniya yira k'a fɔ faamaw k'u bolo d'u kun ka olu magɛn u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Les Échos wele Mali la presse malienne kunnafoni tiɲɛ yɛrɛ la ko ça fait an ka kunnafonidilaw u bɛ se ka kan hɔrɔnya cogo min na ka k'u yɛrɛ ye cɛba min bɛ bi maison de presse kotigiya b'ale bolo Banjugu Dante a kumana Écho kɔnɔ a ye dantigɛli kɛ gɛlɛyaw la Mali bɛ ani fɛn min bɛ bolola ka na an fɛ yan a kumana ka dantigɛli kɛ nka an n'an don kuma min ɲɔgɔn cɛ inchallah Idriss Déby Itno ala ka hinɛ la ale tora la ko nin kɔni kɛra i b'a fɔ an ka jalatigibaw a kɛra sababu yɛrɛ ka maa bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'i kɔfilɛ an ka jalatigiw la nin jalatigi jamana ɲɛmɔgɔ don min ma sɔn ka to sokɔnɔsigi la ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la wa k'a tora kɛlɛkɛyɔrɔ fɛnɛ la ko nin kan ka dans l'histoire du monde c'est la première fois qu'un chef d'état meurt au front dans l'histoire du monde américain fait anglais fait tubaab fa ma def gi kara ya farafina ko ni misali bɔ ni kɔfilɛ bɔ na siga to la mɔgɔw ma fɛn fɛn n'o ye jalatigi ye anw ka jamana kɔnɔ n'olu sigilen don sumaya gansan na ten Allahu Akbar info matin kumana nin waati na dantigɛli kɛlen bɛ o ko a bɛ komi olu seginna kuma kelen kan nka premier mai ni central syndical UNTM ale ye dantigɛli kɛ a bɛ komi o kelen senfɛ bolofara fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye lafasakuluw ye a si ma i sigi k'i bolofila da i sen kan mun tɛ UNTM kɔnɔ ani mun bɛ UNTM kɔnɔ walayi bɛɛ lajɛlen y'i ta kɛ ta ɲini ani dantigɛli u ka gɛlɛyaw kɔnɔna la o ma taa ɲɔgɔn fɛ dɛ. Le challenger va coûter. Challenger kumana. Akuba katile secrétaire général min UNTM tola. Ako gouvernement min be challenger fanga bola bi. Ako sharia min be aka abato de. Amana décret min feneta. Aka abato waleya. Omani. Abla contrôleur général min be poursuite tola na ala sigira. Chaka BCDB. Aye ni nyemwa inke poursuite inke. Mo sima jina euro sala. Nemo kanga misalita moma. Ko ni chain temeno a tɛmɛnen poursuite kɔnɔ fo a la sigi a ka baara kɛcogo a n'a yɛrɛ ka mɔgɔya ani baara in yɛrɛ kanu a n'a kɛcogo k'a bɛ misali bɔ ayiwa ka siribe ayiwa an b'a fɔ a ɲuman na a b'a bɛɛ karamɔgɔ ma i ko Katile UNTM sibiri dɔ tun ye premier mai ladala la anw fɛ yan ɲagaɲaga dɔ don seli don défilé don mais ni premier mai non seulement a bɛɛ dɔn mun ma baara tigɛ donc a ma se ka ɲaga a filanan u ko bana bi senfɛ ko mɔgɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan défilé tɛ se ka kɛ donc défilé ma kɛ ɲagaɲaga ma kɛ foyi ma kɛ donc et puis a bɛnna jour sommet ma samedi o bɛ baara tiɲɛ sinon premier mai défilé fila de tun bɛ kɛ yan kosɛbɛ UNTM d'abord mun ye ɲɛmaa ye ka défilé olu ka dagada la ani CNTM na 1er janvier la u fɔ le défilé kɛ baarakɛla bɛ bɔ a tun bɛ kɛ mais n b'a fɛ ka mun fɔ UNTM an ka ɲɔgɔn nɛgɛ syndicat nan de bɛ Mali san dɛ mais ale de ye kotigi ye tiɲɛ don non an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ tiɲɛ don
na ima ya alisa ari gouvernement bakabal na le comité grève la drum bodo mo resna maintenant kata anga indépendance la kana bla fo 98 la ale kelende toye Mali barakla betumba kono hali wati minna Musa bebi ulu do ko Bakar Karambe tumbe ya ko 6 ans anti barake fo Musa kata ere ko were peut-être ala ablay odon no ma banango fanga chena mais premier mai ka nyega Bamako ya Mali kono on wati wa fo Soudan c'était le 1er mai 1938 chien fou aka nyega ke défilé ke barakelo fait barakelo to la 1er mai 1938 voilà mais na 98 yendem tira parce que congrès moi bas chaque député condition allez bora ata chaque moi chaque député tombé ah bon ami on gindo ko bo akenza comme amaka nyema bo antawla allez tara allez c'est confédération syndicale de travail du c'est système 98 au confé en 2006 c'était M fana créé madame Kamate Kadetou Touré et Bodon allez fana a créé aywa 2014 nanna fana nana yemtem kiratuni madame Sidibé allez fana CDTM créé Confédération des travailleurs démocratique du travail du Mali, Centrale des travailleurs du Mali, UNT Union des travailleurs du Mali, CSTM Confédération syndicale des travailleurs du Mali. Mais Koulounan de B, beaucoup de Barakela Tokola. Mais malgré que MDN tire nanike, au lieu de cotiser. Donc on a nani Abla mais ni chilini. Mais ni te Barakela ka hereten no. Na ko la nyini nam aka yirema do aw yere ka baraketu la aka bi ani sini ko o keleke nam min te fasu juguyi abla na aw ciran to nata ka fara nga adoni ma fama min kumbe ale ni dabo akama alfa kam o chebano diviser pour régner mun kara musala o kala mo misalier asomina fembe divisera maligono fembe divisera fembe alu do chira Allahu akbar el kambe awa jay salaw alhamdulillah wajiti